san kun cɛtɔ don mais an b'a dɔn k'a fɔ san in a ma kɛ nɔgɔya kɔnɔna la gɛlɛya caman bɔra a kɔnɔna la kabini san 2012 Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ mun t'a to an k'an bolo jigin parce que fo an ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔna de la an bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔna la fo an ka kɛ kɔnɔkulu ye k'a fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ani kelenya sinsin Mali kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma an ka Maliba Mali kelen ne compatriotes ne sinjiw ne balimaw minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan san kura datuguntɔ don mais hakili bɛ ka taa mɔgɔw la mɔgɔ minnu y'an ka denmisɛnninw ye mɔgɔ minnu n'o y'an ka musow ye minnu cɛw tanyana mɔgɔ minnu n'u ye banabaatɔ ye u bɛ dɔgɔtɔrɔso la mɔgɔ minnu n'olu ye surasiw ye u bɛ ka u nin di pour que an ka se ka sunɔgɔ an dayɔrɔ la mɔgɔ minnu n'olu ye journalistes ye an ka sɛnɛkɛlaw an ka mɔnnikɛlaw an ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen hakili b'aw la n b'a dɔn k'a fɔ fanga b'aw la n b'a dɔn k'a fɔ n'a kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min jamana kanu b'aw la an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali k'a dilan k'a kɛ Mali kura ye san kura natɔ don n b'a ɲini Ala fɛ Ala y'a kɛ san barikama ye n b'a fɛ san in a kɛ san ye hɛrɛ bɛ bɔ san mun kɔnɔna la k'a fɔ a ɲɛna n b'a fɛ san wɛrɛ mun natɔ don a y'a kɛ san ye san mun b'a to jamana bɛ suma k'aw bɛɛ fo aw sigiyɔrɔ la k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.